de rencontre. Ok? On donne les points à la ici. N'hésite pas. Objectif pas de évaluation. Objectif pas de jumɛn ka cours de rattrapage ani ka def ancien sujet de def olu ko kun pour kɔfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ vraiment est ce que n'an ye def blanc yɛrɛ ko kun ka a yir'u la k'a fɔ def yɛrɛ bɛ kɛ cogo min a bɛ passer cogo min na an k'o bɛɛ yir'u la a surveillance bɛ kɛ cogo min na a n'a pression n'a fɛn bɛ cogo min na pour que u ka se ka préparer intellectuellement ka taa def kɛyɔrɔ la donc o de y'an poussé n'an ye def blanc yɛrɛ organiser. L'année scolaire 2017-2018 a été tourmentée par une série de grèves, c'est-à-dire des syndicats des enseignants qui réclamaient des meilleures conditions de traitement, également aussi des syndicats des élèves aussi qui réclamaient des meilleures méthodes d'enseignement, c'est-à-dire d'apprentissage. C'est par rapport à tout ça qu'on a initié ce projet Éducation Plus, qui a résulté à faire un DF blanc pour nos jeunes frères.